Nam e ka nin sɔn in lamɛn ba nin sɔn in lamɛn e cɛ sɔn in ka di baden jogo man di ala ye kojugu man o man di ala ye baden jogo man di kira ye amada o man di kira wallahi billahi yago ha nam wallahi ni marakaw ka nin cɛnin ha n'a ma sɔn bɔ cogo dɔ wallahi ne bɛ kɛ rappeur iye n bɛ kɛ rappeur 2025 wɛsuyi marakaw ka wɛsuyi Nagla edi vesvio. Gaya idara frère fasada. Cɛ sɔn jara. Teni te wasu ni tara an fi ko an ka denmisɛnninw la bloc ko edi vesvi e bɛ tila ka fɔ ko cɛ i fana ka mɔgɔ faamu sa. E ba ye ne fana tun bɛ k'o kɛ de pour que ka gɔni dɔ ta village la sa. Wallahi ne tɛ wesu ye. Ni an dun an fi i n'a fɔ edi bɛɛ sɔnnen b'o la. Ayi sa cɛ o tɛ sa. Mais i b'a dɔn han. An ka taa son tɔ in télécharger ba ye. Wesu ka son quoi. An k'o ɲɛɲini joona. Non son ka di kojugu. E non. Chiro, ali que vai munyon chiro, ai ha, yo enti